i ka don kumaso kɔnɔ i ka technicien lajɛ a bɛ lahalaya mun na awɔ ka hakili sigi n'i bɛ se yɛrɛ i bolo don i kun i ka dɔɔnin bɔ ka d'a ma nin janbu ye bi dɛ i bɛ dɔɔnin bɔ ka d'a ma ayiwa n'i y'o bɔ ka d'a ma lala nisɔngoyalen don a b'i fari faga hali n'a bɛ arajo ne tilala a bɛ arajo bɔgɔti e kɔni ta a b'o kɔ kɛ ɲɛ a b'a hakili to e la n'u dusu kasira ma tɛmɛnan ye n'u dusu kasira tolo u bɛ fɛn bɛɛ siri la fo hɛrɛ kosɛbɛ donc an bi arajo techniciens bɛɛ fo nin yɔrɔ la tolo olu de ye ko in bɛɛ ye ko ye olu foli ka kan olu tɛ ye dɛ nka olu de ye ko in bɛɛ ye an kɔni ta ye kuma ye kosɛbɛ minnu b'a fili fiɲɛ fɛ n'o ye nɛgɛ karafew ye an b'u bɛɛ fo kɛnɛ in kan yan kosɛbɛ tolo nin y'an sigilen kɛnɛ kan awɔ min ye jɛmukan in ye an b'a a daminɛ ni jamana kibara damadɔw ye tolo ka se ka maaw bɔ ko caman kalama a kun de ye an yɛrɛ hakilila ye min jamana kɔnɔ an ka se ka o fɔ tolo min ye jamana ye ayiwa ko sariyatigiw wulen bɛ k'u jɔ kosɛbɛ ayiwa mali kɔni kɔnɔ yan tolo i mana ye k'a fɔ sariya wulila maa nɔfɛ kosɛbɛ maa minnu bɛ o tigi lafasa olu de bɛ wuli ko fo k'o tigi bila kosɛbɛ mali furadama sariya mana s'i ma i b'a dɔn de k'a ka jugu kosɛbɛ ni sariya sera i ma waati min na i b'a dɔn k'a ka jugu kosɛbɛ a dun fɔra ko maa si tɛ sariya sanfɛ cogo si la nka an fɛ yan ni sariya sera maa min ma o de bɛ sariya sanfɛ kosɛbɛ e ko sariya ka boli bɛɛ bɛ boli la bi ko malikura malikura dun tɛ jɔ ten dɛ malikura bɛ jɔ a bɛ jɔ dɔ de ka ɲɛkumu kan kosɛbɛ o diyagoya de tolo malikura tɛ se ka jɔ fiyewu fo a dadigi ka kɛ dɔ la parce que n'i y'a ye an y'an yɛrɛ sɔrɔ yan dɔw de ka kɛwale jugu ye an se nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ kɛ dɔw de ko olu ni hɛrɛ ka kan jamana in kɔnɔ dɔw de ko olu ni jamana i ka sara o t'i labɔ walita e b'o ta kosɛbɛ k'o fara i kunna ko e ka to yen jamana dun ye sariya jamana ye kosɛbɛ sariya dun bɛ nin sariya de bɛ an bɛɛ ka hakɛ lafasa e tɛ se ka tolo ne ta k'o fara i kunna ne ka sigi ka e lajɛ o tɛ bɛn fɛn dun bɛ yen min bɛ ne fara ka bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'o nana k'o bɛ kuma an ni ɲɔgɔn cɛ walima ka e ka kiiri tigɛ kosɛbɛ tolo maa wɛrɛ bɛ wuli k'a fɔ ko ayi a ye karisa to yen walima a ye karisa bila an dun bilama tolo ko in sariya bere wulilen bɛ bi kosɛbɛ nka min fana bɛ fɔ sariya tigilamaw ye tolo mali furadama jalaki bɛ bi sariya tigilamaw ka mali kɔnɔ yan k'a fɔ ko sariya tɛ tigɛ a tigɛ cogo la kosɛbɛ o kuma fɔlɔ ma fɔ anw fɛ yan o laban ma fɔ anw fɛ yan fo diɲɛ don o don tolo n bɛ fɛ ka min f'i ye c'est à dire minɛni tɛ yen nka c'est à dire il faut que dossiers ka abouti kosɛbɛ dossier o dossier bɛ yen n'a dayɛlɛla inculpation kɛra jalaki i siga kɛr'i la kosɛbɛ ka i minɛ ka taa i sɛgɛsɛgɛ n'i sɛgɛsɛgɛra tolo fo a ko ka se a dan na kosɛbɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ kiiri i minɛna kun min kama tolo fo i ka kiiri ka tigɛ mɔgɔw k'a dɔn karisa minɛna nin kama a kiirila a jo filɛ a jalaki filɛ kosɛbɛ mais tolo i b'a ye de o de tɛ kɛ a bɛ maa kamana gan o de tɛ kɛ kosɛbɛ on inculpe les gens u b'i minɛ k'u bila kasow la u b'u minɛ k'u bila mandat de dépôt la bon sariya ko ka ca a ko ka ca a ko ka misɛn a donsew ka ca a bɔsew ka ca kosɛbɛ mais anw minnu tɛ sariya dɔn anw maliyɛn anw jamanaden minnu bɛ yen ni anw ɲɛ bɛ sariyatigiw la u b'u k'u ka baara kɛ parce que olu de ye dernier recours ye tun sariyatigiw de ye dernier recours ye ko bɛɛ bɛ taa laban olu de bolo an ka diɲɛ so sigi a alaw ye olu de ye n'olu y'a bila yɔrɔ min na tolo a tɛ tɛmɛ o kan mais n'a fɔra k'a fɔ aw ye jalaki bɛ maa kan a y'a minɛ maintenant a minɛna min kama est ce que don min na parce que n'i y'a ye bi mɔgɔw bɛ wuli k'a fɔ a ye karisa minɛ a y'a bila parce que d'une part mɔgɔw b'a fɔ a bɛ na nin minɛ k'a bila a ka kiiri tɛna tigɛ a tɛna ɲangi suite tɛna dɔn a la ou bien a bɛ taa laban ko wɛrɛ la mɔgɔw tɛ mun
alors que la justice est là pour tout le monde. Ale bi a bɛɛ de kama. Maintenant ni charia tigɛra a ka dɔn karisa jo ni a jalaki ni. Ce qui n'arrive jamais souvent. Très souvent. Amadu kamanagan ko do i y'a fɔ sisan ka sababu kɛ n'i y'a jateminɛ an ka tagabolow yɛrɛ kɔnɔ an b'a bila an kunna dɔrɔn k'a fɔ n'a fɔra an kɔni ka wagati in na yan k'a fɔ ko maa dɔ minɛna ka ban o y'a sɔrɔ an y'o kɛ jalaki minɛn kɔnɔ ka ban sariya dun kɔnɔna la ten sira tɛ y'a mɛn f'a ka kiiri ka kɛ fɔlɔ kiiri bɛ se ka na ni jaabi fila ye présomption d'innocence kosɛbɛ ni kiiri nana ni jaabi fila min ye a nɔ b'a la a kan ka ɲangi tan walima a nɔ t'a la yɛrɛ sɔmine k'u kɛmɛ a la fɛn dɔ la sɔmi in y'a yira k'a fɔ a nɔ t'a la a b'i labila bari yaasa k'o kɛ f'a ka sɔrɔ kiiri de ka kɛ fɔlɔ ni sɔmi kɛra la ni kiiri ma kɛ foyi tɛ se ka f'i ma kosɛbɛ parce que i b'a ye tiɲɛ na tolo nin yɔrɔ la maa caman bɛ yen u bɛ minɛ ka don kasofu la ten tun b'a fɛ ka se o yɔrɔ de ma k'a sababu kɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ an ka kasobon ninnu yɛrɛ kɔnɔ waati dɔ la yɛrɛ jamana ɲɛmaa dɔw bɛ yen nɔ min ye an ka minisiriw n'a ɲɔgɔnnaw ye u bɛ taa visiti ninnu kɛ maa dɔw bɛ yen olu b'u dama kasi k'a fɔ ne bɛ yan nɔ a mɛnna kasoladenw yɛrɛ n bɛ yan a mɛnna bari n ka kiiri ma kɛ kosɛbɛ n y'a kiiri ko ɲini kiiri ma kɛ halisa a ko ka suma ne kɔni bɛ yan n'a taara sɔrɔ o kɔnɔna la sisan k'a fɔ jalaki min k'u bin bɛ ale kan o jalaki tɛ kolo kan i m'a tɔɲɔ wa i ye kasofu kɛ kosɛbɛ alors que normalement i y'o kasofu min kɛ kosɛbɛ o de kan ka tigɛ o dommage intérêt awɔ o kan ka sara i ye kosɛbɛ kɛ o hakɛ min parce que o hakɛ de o i ka hakɛ dɔ de tiɲɛna waati dɔ kɔnɔ maintenant n'a nana ye k'a fɔ tiɲɛna bon sariya kɔni vraiment tolo a womisɛn ka ca ne yɛrɛ t'a dɔn a mandat de dépôt in a bɛ kɛ waati dɔ de b'a la wa parce que hali garde à vue min filɛ nin waati de b'o la waati de b'a la mais ne bɛ sariyatigiw ɲininka mandat de dépôt waati de b'a la wa ou bien ale fo kiiri de ka tigɛ wa ou bien je ne sais pas fo n'u y'a lajɛ parce que i b'a dɔn mandat de dépôt mana kɛ ka ban mɔgɔw bɛ wuli ko fo k'a tigi bila liberté provisoire la dɔw bɛ kɛ a tɛ bila dɔw bɛ kɛ a bɛ bila a dɔw yɛrɛ liberté provisoire n'a bilala o tɛ ban bilen o y'o bannen o y'a kɛlen liberté provisoire kɔni provisoire i b'o ta ka bɔ a kan voilà o y'a kɛlen liberté définitive provisoire an b'a bila ni o hakilina ye bari a bɛ kɛ définitive tolo nin yɔrɔ la vraiment jamana in bɛ sariyatigiw de bolo n'i ye jamana o jamana tilennen ye kosɛbɛ a arayika sariyatigiw de tilenna fana jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sariya kan ka min fɔ o fɔ kosɛbɛ ka sariya tigɛ a ɲɛ 12 ma nul n'est au-dessus de la loi personne tout le monde est censé connaître la loi bɛɛ kan ka sariya bonya bon jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ fana sariya ti yan maa kelen kama donc ni maa min n'a fɔra k'a fɔ ko sariya wulila o nɔfɛ mankan wɛrɛ kana wuli ko karisa sariya tigilamɔgɔw to k'u ka baara kɛ kosɛbɛ tolo an bɛ nin yɔrɔ bila yan an bɛ don sɛbɛnw kɔnɔ sɛbɛnw caman de b'an bolokɔrɔ bi l'indépendant bi yan nouvelle horizon bi yan info matin bi yan l'essor bi yan le soir de Bamako bi yan ka taa se Echo ma Echo wele tolo an b'a daminɛ ni min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ modèle Mali ale ye jɛrɛjɛkulu dɔ de ye ko a ma mission d'observation des élections au Mali tolo ale de bɛ jateminɛ la kalata ko labɛnw n'an ka jamana kɔnɔna la a ɲɛmɔgɔya bɛ Dr Ibrahima Sango de bolo ko kunungo alamisa décembre kalo tile 8 ayiwa ko u ye baara min kɛ ayiwa baara in jaabi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ kalata sɛbɛn minnu bɛ yen n'o ye liste électorale ye yɔrɔ o bɛ ka larawe sisan maa minnu bɛ yen ni olu tɔgɔ sɛbɛnnen don kalata sɛbɛn ninnu kɔnɔ tolo minnu fana sera kalata ye minnu bɛ yen ni u si sera kalata ye minnu yɛrɛ bɛ yen ni ala ka wele sera u ma tolo olu tɔgɔw ka se ka minnu tɔgɔ kan ka don a la u ka don a la minnu tɔgɔw kan ka bɔ a la u fana ka bɔ a la a fɔ de ma révision annuelle des listes électorales u k'a ma ko aral min ye modèle Mali ye ale bɛ jateminɛ de la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ baara in n'a sɔrɔla a bɛ ka kɛ a ɲɛ 12 ma modèle Mali y'a yira k'a fɔ ale ye laɲini minnu kɛ a ka baara in kɔfɛ o de ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u sera kalata ye tolo olu ka se ka don wa u tɔgɔw ka se ka sɛbɛn kalata sɛbɛn in kɔnɔna la ko jamanaden dɔw fana bɛ yen minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la gɛlɛya yɛrɛ kama ni o ye déplacé ninnu ye tolo janto ka kɛ u fana na sabu jamanadenw don gɛlɛya de y'a to u wulila ka bɔ
sigoro la o kana ke nyine ka ke uko model mali ya yira ka fo ko bara imbi ka ke sisan ko nga be fendo fo ale mi fana jatemne tolo ode ka fo bara tiendo maw ko nimbe ka badu ala ko nga ma chama de tei ma chama de baby minu ti ku magodo aywa ni kalata seben akola ka sababu ke munye tolo gele damado be ni ya laje ni watina ni tara togoda nuna krengerenya la révision des listes électorales be sena kunga ko commune do konna la iba soro sira de tei ka fo ibi bok commune do la kata yoro do la la kana balia be sena yoro do be jie tieni ke usira do la maw yere fana mago donen do ka furu baraw la sisan ona nyona chama tolo model maliko ale yo jatemneke ko anga togoda la ma chama de be minu tika mago do ni révision des listes électorales ina dun o ye maje na fura ka fo jamana de mina kalata shini machine ngene ma ni mauma tu togo sebe o se ka ke gelay model maliko ale min jatemne kokura o ka fo jere jekulu mimbe na le de kanga kalata labe autorité indépendante de gestion des élections ko ayi min jatemna we ka fo ale tika barayi atika yekene ka de ko amaw tika yekene ka ka soro dun sharia de bu blani barayina sharia kisembe no article 57 ye tolo obe loi électorale konnala o de ba yamara ka fo eji maw bara mi fles senani no ye révision des listes électorales ko maw kanga ye akene bela jile ka wajibido baraka ke unyana kunga model maliya yira ka fo ushite kene ka bara bi ka ke baratigi ko o de kuma yere tolo l'indépendant ka fol la halsa ako kunungo ko premier ministre no shugel ko kala maiga ye ko ay jere jekulu do bismillah no ye anga jamana chambre consulaire do ye ina fo CSIM APCAM APCMM CMC CMTR CMM ani conseil national du patronat du Mali CNPM tolo nunu bismillah kuye munyi chambre de commerce nyamaba no jaw kelaw ka soba o nyamago ni Yusuf Bachili yoro kabino ba mu kalo tle muga ani saba temenei shara kelembe kalem ne ka lasago rebe ka sobombala ni watina tolo ka sababu ke ku jalaki binimbaka na folo mimbe ni odira ko wa demeke banami na ay tieni ke jien be konala malila ya no coronavirus minye covid-19 yi na folo min dira ko ka demeke ko na ke ko milliard tan nyogona de tunna o jalaki benembe Yusuf Bachili ka Yusuf Bachili ni a nofema fla nyogona lu konbe kasola ni watina kayira ka fo anye boraka jereje kulu mun fo sisan olu de bismillah shogel ko kala maiga fe tolo ko la ini muyi koka Yusuf Bachili koka bla folo liberté provisoire Yusuf Bachili ni awire ka fola tulu kwa ajoda de ka bombi kosebe ka blaka na kana sesim kono kasika na ka barake sabu ko joro werebe Yusuf Bachili la minte sesim yere sabu ko ali jamana koka jere jekulu do be ina fo chambre consulaire régionale CCR mumbe yemwa konala o nyemgo dangandu fédération ouest africaine des chambres de commerce nous kama ko fewasi CEDEAO konala o nyema dangandu chambre africaine de l'industrie, du commerce, de l'agriculture et l'artisanat. Au Nyemgo Dangan Fanado, chambre islamique de commerce, de l'industrie et de l'artisanat. Au Fana Nyema Dankando, Tolo Minier conférence permanente des chambres consulaires africaines francophones, CPCCAF. Au Fana Nyema Dankando. Abidjoro Chamana de o Nimbede la, o Ninjere Jakulu Nukuka Yusuf Bachili Toifolo, Fiemboda Kadama, Yani Kiri Mogoka Jo Allah. L'indépendant de Nifo, Omana Boy, Tolo Yoro ni kuma fora l'indépendant kono nga segi kelendo akuma fanaka nouvelle horizon konnala tolo ko bi juma aywa jaw kelo kunkanga bo ka foko ube barajo ka sabu ke Yusuf Bachili ko aminene be jalaki min binemba ka no ye nafolo ba min dira coronavirus kelelila ni aminene be o sababu la bi o ko jaw kela do kunya fo ko bi juma u ka barajo ko jago bele jile ka jo nga anake jagokela do fana be olu ye kangarda ke ko ni ko ingon dabal bambe ulula ka fo de mado wula ka fo ko jagokela do krengreni la ko ka bara jobi do jere jekulu do be nu kama ko chambre de commerce nga fo
mouvement des commerçants du Mali. Mouvement des commerçants du Mali. MCM lui y'a fɔ u ka bataki dɔ kɔnɔna la olu t'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ dɛ Isu Bacili n'a bɛ sariya bolo a ka to sariya bolo olu o tɛna olu bali u ka baara la bi a tɛna olu bali u ka baara la sini wa u b'a fɔ jagokɛla bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka t'i ka baara kɛ bi jumadonya k'a kun fɔra k'a fɔ maaw ka bɔ ko ka laɲini kɛ Isu Bacili ka bila ko ka jagow bɛɛ lajɛlen datugu min ye nin jɛrɛjɛkulu ye mouvement des commerçants du Mali o b'a yira k'a fɔ u ma fɔ maa si ye wa olu t'u yɛrɛ ye nin kɔnɔna la ni sariya de ye Isu Bacili wele ka taa ɲininka ka sariya jaabi o tɛ olu bali k'u ka baara kɛ dɛ sabu olu ni Isu Bacili u bɛɛ lajɛlen de bɛ kuru kelen kɔnɔ a ko bɛ se ka se olu yɛrɛ ma Tolo min ye Nouvelle Horizon halisa a ka kuma la a y'a yira k'a fɔ Tolo ma kan ka siran Bamako bilama sigi ɲɛ dɛ ma kan ka siran Tolo ka i minɛ ka taa n'i ye ka sɔrɔ ni kun i t'a dɔn maa min y'i minɛ o yɔrɔ min ye Mamadi Dramé n'u k'a ma ko Jula ale min ye jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko ayiwa mouvement ensemble pour le redressement o ɲɛmɔgɔ don Tolo ale kun minɛna waati dɔ la a tununa a tilala ka ye o kɔfɛ ko jɛrɛjɛkulu kelen a secrétaire général n'o ye Seydina Umar Mayiga ye Tolo ale fana minɛna cɛ dɔw fɛ cɛ marifatigi dɔw minnu kunkolo datugulen don Tolo ko Seydina Umar Mayiga an bɛ waati min na ko sisan a Tolo a fana tunnen bɛ maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na Nouvelle Horizon ka kuma la Tolo ko communiqué min ni o bɔra mouvement d'ensemble pour le redressement ale yɔrɔ la k'a bɛ jamanaden bɛɛ ladɔnniya ani ka jamana kuntigiw minnu bɛ jamana mara la bi u ladɔnniya minnu bɛ yen n'olu bɛ ka hadamadenya hakɛw lafasa bi droit de l'homme maaw u ladɔnniya k'a fɔ Seydina Umar Mayiga ayiwa ko maa dɔw binna a kan k'u b'a ɲini sariya ka wuli ka jɔ joona ka se ka maa kofɔlen ninnu ɲini ka se ka bila a sariya ale ɲɛma mouvement in n'o ye jɛrɛjɛkulu ye u y'a yira k'a fɔ Seydina Umar Mayiga in Tolo ko yani bi cɛ don dɔ yɛrɛ la ko a taatɔ bɔ n k'a fɔ Mamadi Dramé di Jula ye o y'a sɔrɔ o bila kumanin don ko mobili dɔ tugura a nɔfɛ n'o ye katikati dɔ ye ko bi fana o mobili kelen dɔ fana tilala ka a jaso cɛ 5 ɲɔgɔnna o tun bɛ pick-up in kɔnɔna la pick-up in yɛrɛ ye pick-up jɛman dɔ ye ka sɔrɔ ka bilenman kɛ ka a cɛrɔ tigɛ Tolo ko nka plaque tɛ a la o kɔni ye Seydina Umaru minɛ Tolo ka badɛmɛ dasili ko k'o d'a kan ka tila ka courant bila a la Tolo n'i ma tɔɔrɔ si tɛ u ma min da a kan nin ye mouvement in de ka kuma ye u y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ka jɛrɛjɛkulu in n'o ye mouvement d'ensemble pour le redressement ye tiɲɛna u jɔrɔlen bɛ bi dɛ sabu n'i y'u ka maa filanan de ye cɛ marifatigiw maa minnu lakodɔnnen tɛ minnu b'u jaso ka taa n'u ye ka lajabali da u kan a bɛ jɔrɔ kun bɔ Bamako sigi ma kɛ jɔrɔ ye Nouvelle Horizon a bɛ jɔrɔ kun bɔ o mana bɔ yen info matin bi yan Tolo info matin kumana a y'a yira k'a fɔ ko mun de kan ka dɔn ayiwa min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga ka directeur de cabinet n'o ye professeur Isaka Amadou Sangare min ale ye walan sɛmɛ pewu ka bɔ nin jɔyɔrɔ in na k'a ye walan sɛmɛ araba min ye décembre kalo tile 7 Tolo ko hali sisan maa kɔni tɛ se ka kun jɔnjɔn fɔ a la kun jumɛn na professeur Isaka Amadou Sangare a ye walan sɛmɛ kun min na ka bɔ nin jɔyɔrɔ in na nka kunnafoni minnu bɛ yen yɔrɔ ni nin ko kɛra bɛɛ b'i ta fɔ kunnafoni minnu bɛ yen n'olu bɛ ka folonfolon maaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko fond Covid-19 nafolo mirika min n'a bɛ se miliyari 10 ɲɔgɔnna ma k'o dira coronavirus kɛlɛli sababu la kana kɛ ko a tɔgɔ fɔn b'o la nka Tolo an bɛ waati min na ko sisan kuma wɛrɛw fɛlen bɛ minnu bɛ yen ni maaw bɛ ka olu fana falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko professeur Isaka Sangare Choguel terikɛ yɛrɛ dagabana teri yɛrɛ de don ani Choguel ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ wa hali ko gafe dɔ bɛ yen u y'o sɛbɛnni kɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ kuma jamana kɔrɔnfɛla ale rébellion kan n'u k'a ma ko les rébellions du nord du Mali les origines à nos jours u y'o gafe in sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ professeur Isaka Amadou Sangare ale de ye Choguel ka directeur de cabinet ye ma a bɛ se k'a fɔ directeur de cabinet kɔrɔ don an bɛ don min na ko bi sabu a ye walan sɛmɛ ko walan sɛmɛ in
tolo ko lettre dɔ bɛ Shogel Nakuma a y'o lettre in kɛ ka ci ministre bɛɛ lajɛlen ma ale kun tɛ yen waati min na baara min kɛra a kɔfɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara ninnu na professeur Isaka Sangare in de bolonɔ bɛ o lettre in na o lettre in yɛrɛ kɔnɔ a yira k'a fɔ ko lettre in sɛbɛn cogoya de ma ɲɛ wa walima yɔrɔ ni ale bɛ jɔyɔrɔ min na nin ani kalan min b'a la faamuya min b'a la n'a fɔra k'a fɔ ale ye lettre sɛbɛn tolo ko majɛ bɛ o lettre la o bɛ maa dabali ban dɛ kana kɛ o fana bɛ se ka kɛ a kun ye fasiri ka lakali don a ko professeur Isaka Sangare maa fana dɔ bi Shogel Kokala Mayiga dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a ni Shogel tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bɛɛ de bɛ k'i ta fɔ nin na tolo nka kun jɔnjɔn min don maa kɔni t'o dɔn professeur Isaka Sangare Shogel Kokala Mayiga ka directeur de cabinet k'a kɔni ye walan sɛmɛ dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko hali ko si yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Shogel nana ni kan min ye n'o de ye ka baara kɛ ni kologɛlɛya walima ka kow lataa ɲɛ cogoya dɔ la a na kɛ professeur Isaka Sangare o tɛ ka kɛ a fɛla ye walima baaraw bɛ ka teliya a ma si yɛrɛ janfara kosɛbɛ kɔsa in na yɔrɔ l'indépendant n k'a fɔ 22 septembre o kun ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a fɔ k'a tɛ dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna bɔ o kunnafoni dɔw bɔra ka bin k'a fɔ bureau du vérificateur général tolo k'a ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ n'a a fɔra k'a fɔ professeur Isaka Sangare k'a kun ye yamaruya di octobre kalo tile 10 tɛmɛnen ko k'a ɲini ministre min bɛ an ka kɛnɛya ni ɲɛtaga kunna k'a fɔ ko ka masque dɔw san masque minnu bɛ n'o bɛ kɛ ka coronavirus kɛlɛ ko o waati la ko Ali Askofare tɔgɔ dɔ ale bɛ commission technique kɔnɔna la ale kun ye yamara dira ale ma ale ye baara in yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ ni commission technique t'a kalama k'a sɔrɔ coronavirus bana kɛlɛli commission technique o t'a kalama baara nana kɛ ten fo ka na o ko de poyi bi tolo nin bɛɛ de ye kun ye fasiri de ye nin fɔ dɛ n'o ye info matin ye ale fana ni 22 septembre u ye kuma ta ɲɔgɔn bolo n'an bɛ taa an bɛ se ayiwa ala ka ko kɛ hɛrɛ ye o mana bɔ yen l'essor bi yan nɔ l'essor kumana tolo l'essor y'a jira k'a fɔ ko min ye poste e bɛ poste dɔn wa poste an ka batakiw bɛ ci sira min fɛ tolo ko poste ye san 100 ani san 50 sɔrɔ tari ja bi cakɛda tɛ dɛ bi cakɛda t'o ye ko ni cakɛda kɔrɔba min filɛ tolo tiɲɛna ko a tɛ fɛ ka baara jonya dɛ hali sini poste bɛ fɛ ka dɔ fara a ka baaraw olu kundama kan o de la jamana n k'a fɔ fanajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ko u bɛ fɛ nin cakɛdaba in tolo a ye san 100 ni 50 min sɔrɔ nin don nataw la ka se ka yɔrɔ an bɛ don min na ko bi subahana mansi ni kunnafoni sira kuraw olu kɛra sababu ye ka poste ka baara k'a sen sumaya k'u bɛ fɛ ka poste ka baara ka kundama kɛ ni bi diɲɛ taabolo kuraw ye walasa min ye poste ye ayiwa a ka baaraw bɛ se ka maaw nafa cogo min na o de la kunungo minisiri min bɛ an ka kunnafoni ko ni ayiwa kunnafoni minɛ ko kunna ani an ka jamana cakɛdaw bɛ se ka ɲɛda kuraw sɔrɔ cogo min na Aruna Ture olu tun bɛ CICB la kunu ani maaba caman AMRTP ɲɛmɔgɔ Sayidu Pona Sangare ka taa se min ye poste yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma Ibrahima Haidara ani minisiri min n'o ye Aruna Mamadu Ture bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye tolo CICB la a yirala k'a fɔ san 2021 min ni o tɛmɛna nin ye o de tun ye poste a san 100 ani 50 ye san 100 ni 50 tolo o de ɲɛnɛmayara a yira k'a fɔ poste a bilala sen kan kabi Sudan waatiw kabi 19e siècle waatiw poste yɛrɛ ka sigi tolo tɔgɔ fɔlɔ min tun b'a la o de tun ye poste télégraphe 1879 1920 tolo yani Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta o bɔlen ko ye tɔgɔ wɛrɛ tilala ka na di a ma n'u k'a ma poste télégraphe téléphone PTT o kɛra san 1921 ka n'a bila san 1959 la tolo waati min na nazaraw y'u kɔ don u ye poste to an bolo yan nɔ nka poste yɛrɛ sigi fɔlɔ Mali la yan baara ka kɛ n'a ye o kɛra Ɲoro du Sahel de o kɔfɛ a bureau tilala ka na Bafulabe ka na Kati ka tila ka na Kayi ka na Tugoto o kɔfɛ ka na Bamako yan nɔ o kɛra san 1883 a ma kɛ ɲɛna 1800
tolo ko watiw kana bla ambi wati mina ko sisan poste ka bara amajo Mali ni Senegal u ye ni cakɛda in tila u ni ɲɔgɔn cɛ kabi san 1904 san 1905 kɔfɛ u ka sɔrɔ ka na a jabala coko Bamako yan nɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko poste da yɔrɔ bɛɛ bɛ Bamako poste da ale de yɔrɔ in cakɛda in ɲɛmɔgɔ so ba yɛrɛ bi min ye Aruna Mamadu Ture ye ale min bɛ kunnafoni ko kunna bi a k'u bɛ fɛ ka ni kura de fiyɛ poste la ka se ka bi kunnafoni so kuraw bɛ cogo min na poste fana ka kɛ ten walasa maaw ka batakew bɛ ci cogo min na ka se ka sɔrɔ nɔgɔya yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ l'essor kɔnɔna la o mana bɔ yen soir de Bamako an bɛ don ale kɔnɔna la ale kumana soir de Bamako kumana tolo a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ maire min ni o bɛ Intilit commune kɔnɔna la maire ko a ye damakasi kɛ ka ɲɛsin ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw ma dɛ tolo ko a ka sigidalamaw kɔngɔ de bɛ k'u sɛgɛn bi kosɛbɛ k'a bɛ se guwa 580 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen n'u bɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ balo ntanya ye dugu minnu bɛ yen ni o ye Inta Boragan Inta Dene Bankari Timuzok ani Ekaz ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka boli ka Intiliti commune de sɛgɛrɛ tolo ko ale maire ale ka dugu kɔni bɛ ka fa maaw de la bi ale t'a dɔn u bɛ ka bɔ yɔrɔ min na nka a ye min jateminɛ o ye k'a fɔ gɛlɛya ani lakanabaliya sabu ko État islamique Grand Sahara ani GSIM olu bɛ ka GNIM olu bɛ ka kɛlɛ min kɛ maaw bɛ ka siran o kɛlɛw de ɲɛ bɛɛ bɛ ka i yɛrɛ ɲini ka taa i kun dogo waati sera tolo an t'a bila yan nka n'o tɛ e ko tun bɛ yan waati sera an b'a bila yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ o lakale yanni o cɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ